CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adeliga waray witnye matome ngalomida te nesri mbadum te nesri kembe ka tombula bilibili labe ka client yi tombula meni la jalife chama misro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fokata se humidificateur ma ani la jalife chama misro la jalife nuru misro chugudi ni te nesri san iba furku daele ni jamiya kono ubayira ku e gayena o jayina ibika te nesri furku inda ki buli birbiri ningi senfa ka u jabala segere ni u bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jalife mene wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku mara kada ka tombula bilibili wera kan ke nesri client mbela jele ya sabbe se la jalife soro chugumina te nesri to kasage Boisson Blue, poisson la nyenema. Boisson Blue est boisson énergie sentier, mi glaneloni encore fruit ma famille. Ambe aula donia kafo que c'est pas 100% énergisante. Il suffit que ika mi pour que ika do différencier mais ani boisson tauche. Boisson Blue nana un de melikama. Kabo boisson 100% énergisante ou minina. Wa, ota beide saveur chama ne bala. Nodoi, grapez, Walter Melon. Ona nyona chama ni au mogobe kuna funia wera ula an sigiro benendo membre alamne suguma tebli dramika yoro kerefe numéro 83 56 56 35 ay mo mana mo shi masa ta gudi su mara juna na dok mena ga dagushi dok mega dagushi o ga gushi bon ne gon ma dayale kadaka ne bolongo dimsen mun mena mo to rosi dala ngullu do bo non depuis quand e ba déchirer da hangale da mangale ka fi misu no la ya fama hein no de kan ardi amena me ka boka da mo no folo cheno ngam fe man do kan na di me ka di anno ma afleni hein patron Pablo ya fama no te ne ko to no la ya fama ngam mori da ma ko flore awo nyera ko de la e di wakati me nyera ko de bo sambe fe ga a nettoyer sanka bronzage bo sondro burlega ko ba ciare onjo tala patron ni do kan ardi na onjo tala nyama ga do so kono wakati ni kumurun do ma bronzage bo awo patron Pablo patron Pablo bolo ko ne brulete ne nyona sane ga so la meni bele de basa to na gongo mbawula ka dala
Aïcha. Comment tu veux dire? Oh, depuis que venu la juger, il faut ça. Aïcha. Tu as voulu me faire un peu de famille. Kabago, ne tabolo be ka folo mun be yesra la. Itika kanta kuma teme ka boni dogono mi bi de ko foni ni kata. Et puis filan dogon duko la ne conseil tima. Ambe be baraka no faire. O chite ne yesra la. Hein? Ah o chite ne yesra ite age to mi bi de ko foni ni kata parce que tante ni bolo ko en plus lin. Ah o. Tu be tege be feno ki sere ga santé. Eh. Ishagira de. Ne tege be kise kan ate kise kan o chite e yesra la na drome mugwa fini la na fura sidi la ino. Ha? Est-ce que nyebi yere la? Sanata. Ne y'a f'i ye sa ngo ni be yoro fon ka joshi. A kɛ ka ɲɛ sa. I yɛrɛ mana don so in kɔnɔ ka ban dɔrɔn I tɛ dususuma yɛrɛ sɔrɔ quoi. Ne ma se k'o de faamu. Diɲɛ don o don sɔgɔmada fɛ e Sanata bɛ don ka so camancɛ ni cɔgɔti dɔrɔn ka bɔ n'i sen fila ye. E kuma na o. Nin yɔrɔ tɔ ninnu tɛ yɔrɔ jɔsi t'aw ye dɛ. Na. Nin lajɛ. Yan tɛ yɔrɔ furanta dɔ ya. Ou bien e ɲɛ de bɛ k'i dimi ya. Nin lajɛ. Wo kɔnɔnaw lajɛ. Sanata nga yɔrɔ nettoyer ɲuman na sa. Han? A fɔ ne ye ta kan jigi de ka kɛ bɛ ne ka baara kɛ. E fana bɛ na don o don sɔgɔma I bɛ camancɛ ni sɔgɔti ka bɔ tabaliw lajɛ. A bɛɛ nɔgɔlen don. Nɔrɔ bɛ so kɔnɔna fan bɛɛ. E kuma e ta kun ye jumɛn de? Floriw lajɛ. A lajɛ. A flori bɛɛ nɔgɔra. Ji bɛ yen. I tɛ se ka n ka floriw sɔn mun na? Sanata e bɛ ne tɔɔrɔ kuma dɔw la dɛ. N'i y'a dɔn k'i tɛ baara in ɲɛ kɛ Sanata I bɛ baara in bila I bɛ taa de mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o. Ne tɛ nin don o don kuma caman ɲɛ o. Kuma bɛ na faga I bolo. E ma mun kɛra? A fɔlɔ n'a laban ka kɛ nin ye. N'i tɛ se ka ne ka yɔrɔ nettoyer I b'a bila I bɛ taga. Tɛ molobaliya la o. Sisan ka tila ka taa n ka floriw k'a bɛɛ sɔn k'a bɛɛ jɔsi ka ɲɛ. N ka yɔrɔ furan sisan fo n ka jaya kan. N'i ye mun ko modèle ye I bɛ baarakɛla tɛ k'i dusu ka suma I dusu tɛ suma. Han? Don o don kuma bɛ ɲini ka n faga I nɔfɛ. Nafa jumɛn de b'o baarakɛla ta la? N tɛ fɛ tuguni ka nɔgɔ ye n ka salon kɔnɔ. Jamais vu. Manson. Nse, resira. Nse. E kɔni ye o ye I datugulen don I ka so in kɔnɔ yen. Hali kɔɲɔmuso kura nalen. Han? Eva. I tɛ to ka bɔ kɛnɛma sa I fiɲɛ minɛ hali n'a sɔrɔ ni e tɛ taa sajikɛyɔrɔ la. Kuma dɔ e tɛ se ka bɔ kɛnɛmana na. Mama y'a mɛn sa kana dimi yafa ma. N bɛ se ka o dɛmɛ ya? O sera fɔli la. Hali ni ne m'o fɔ e t'a dɔn k'e kan ka k'o kɛ ya. Sisan I bɛ na baara de la yan. Daga sunɔgɔ tɛ yen bi dɛ. Mais a tɛ kɛ ni fini in de dɛ. I bɛ taa nin bɔ. I bɛ tafe siri. I bɛ na fara Sanata kan ka yɔrɔ ninnu kɛ sa komi fana nɛ. Mama tafe wa? Ɔ tafe kɛ. Ko tafe bɛ ne gêner de. Han? Tafe b'e gêner. E kuma e ye cɛ ye wa? E bɛ ka ɲinɛ k'i ye muso de ye dɛ. Musoya jɔyɔrɔ min bɛ tafe la e b'a dɔn wa? Eva sabali ne ma. Ne bɛ ka sira don n'a nataw la e b'a kana taa ne bolo bɔ n da kɔrɔ. An tile mama. Zuleka. Somɔgɔw wari baasi tɛ yen. I ba bɛ yen? Nse. Est-ce que e tɛ ka fili ya? Ah? I bɛ ka fili dɛ. E kɛ kun ka ne ɲininka o bɛ a bɛ ɲɛsira la. N'o f'i k'i da kala I b'a bɔ ne ka bila. N'i ma na ne ɲa wa ne fɛn fɛn kɛ o si t'i ɲɛsira la. I bɛ k'a faamu wa? N'a fura seli I la yen nɔ. Ɲɛ t'i yɛrɛ la o. N'i kun ɲɛ b'i yɛrɛ la k'e kun t'i jɔ k'e bɛ ne ɲininka. An na ɲininka I fɛ tuguni dɛ. On dirait k'i bɛ ka fili ma dɛ. Han? An na ɲininka I fɛ n'a dɔrɔmɛ 20 fini I la yen nɔ. Aïcha. Je vais vous faire une offre. Il y a la une bonne numéro. Aïcha. I na cogo ɲana. Awɔ kɛ. Komi e bɛ tile ba I sen kan. I b'a fɔ somɔgɔ tɛ mɔgɔ min na. A bɛ taa so kɔnɔ. A bɛ tafe d'i ma.
aw bɛ na sisan sa kana yan k'a bɛɛ jɔsi fo n ka n jaya sanfɛ daga sunɔgɔ tɛ yen bi dɛ don o don kɛrɛbɛ ka don ka taa aw buguso ju la ko sɛba bugulen y'a fan kan o banna bi aw bɛ baara de la yan bi taa tafe d'a ma. Ne bɛ se ka a baara kɛ ne yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ se ka to ne b'a bɛɛ kɛ. Ne ye ɲininka est ce que n y'i ɲininka i ka avis la ne ko i ka taa tafe de siri n'a pannen tɛ dɔ la a jalen bɛ dɔ la kɛrɛbɛ n'a b'aw hakili la ko musoya bɛ laban nin de la ka taa denmisɛnninw yɛrɛ kɛ kuma se tafe sirilen tɛ y'u la aw bɛ tafe jɔyɔrɔ dɔ musoya la n tɛ foyi fɔ aw ye awɔ i ka yɔrɔ in sisan ka fɔ n k'an jaya kan bi kɔni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ne dakɔrɔbɔ so in kɔnɔ yan bi o tigi b'a dɔn k'ala ye kami ɲɛgɛn sisan ne tɛ olu ko fasɔnw na n'a fɔra i bɛ baarakɛla ta i dusu yɛrɛ ka suma i dusu tɛ suma kuma si tapi ninnu sanfɛla kalakalani ni cɛncɛnmisɛnninw k'a bɛɛ labɔ n y'a f'i ye ko n tɛ nɔgɔ fɛ e m'a dɔn tafe y'aw pari e m'a dɔn musoya jɔyɔrɔ bɛ tafe la nin ma musa don o don a pannen dɔ la a jalen bɛ dɔ la kɛrɛbɛ ye yan hali fiɲɛ tɛ aw wɔrɔkɔrɔlaw sɔrɔ fɛn pantalon jugu ninnu bolo fɛn ta a d'a ma a di Eva ma serpillère in ta i ka fleur jɔsi sisan fleur in jɔsi fo n k'an jaya a bɛɛ kan o molobaliya kɔkɔleyaw la k'aw ta kɛ kuma bɛɛ aw de dalen don soju la dumuni ni kumamugu la. Ma a ka ɲi sa an bɛ k'a jɔsi. Mɔgɔ t'i ba dala minɛ koyi ala ma dugu la o tɛ sɔn o ma. Sanata i ma kun sa n tɛ n ba dɔn o ye n ba dunna nin ko ye i mɔna min bolo i b'o dɔn ne de ye nin kalo kɔnɔntɔn kɛ a bɛ ne dɔn denmisɛnnin ka molobaliya a bɛ kɛ ba min na ne tɛ a bɛ ne dɔn mɛ n ma kɔnɔ sɔɔni dɔrɔn n bɛ da jeli la sani e fa ka na n kɔnɔ n bɛ na sisan. Ne ko Sanata. I bɛ ka baga ne ma ne de don wa? E y'i ba dala minɛ. Ne mun de kɛ? Ni minɛ. A bɛna tɛnɛ ka farin o. I tɛ tɛnɛ ka yɔrɔ e de kama maa bɛ ka anw kɔrɔ fɔ tan. Aw tɛ sɔn baara ma. Awɔ Sanata yan. Awɔ yɔrɔ dɔsi. Awɔ Sanata dɔsi i teliya. A kɛra cogo di yan? Ayi Sanata jɔlen a tɛ baara la mama depuis ne e bɔra Sanata tɛ ka foyi kɛ. Ne yɛrɛ y'a fɔ a ye ma n ko ni a ma jɔsi n ko ni e nana sisan. A y'aw nɛ minɛ. N y'aw ci baara min na a y'o kɛ dɔrɔn sa. I Sanata. Aw b'a kɛ o. Aw b'a kɛ aw jogo de don. Mɔgɔninfin jogo tɛ fili o mais n bɛ da dɔ la yan bi. U dun b'a kɛ o. Hali n'u ye jeli b'u ɲɛ la bi u b'a kɛ. A bɛɛ ka di e ka tɛmɛ e Eva kan. N bɛ da jeli la sani fa bɛ na. Ka denmisɛnninw kɛ ten u tɛ foyi ɲɛ yaala ni daga sunɔgɔ kɔ so kɔnɔ aw nafa mana kɛ min ye a b'a fɔ n ɲɛna k'a jɔsi sisan fo n ka n jaya kan ka kɛ ka tele in k'a bɛɛ jɔsi fo n ka ɲa ka naro ninnu k'a bɛɛ bɔ komi e tɛ baarakɛla aw ka so ne e nana ye i b'a kɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔ ten fugariya la ten pelengu i m'i bolo kɔrɔta de. Jigi o jigi kariala ni jida maminga. Abu. Ite lafiya ten sa. Cile min bɛ so kɔnɔ o b'a bi ta ɲɛnabɔ o. Ma a to n ka nin tɔni laban. A to n ka nin tɔni laban. E b'a dɔn sigiyɔrɔ kelen o bɛ ne degun de. Ni ne bɛ yɔrɔ kelen a bɛ i n'a fɔ n bɛ ka n ka temps perdre de. Nka tile bila in fana kɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ko k'a bɛ mɔgɔ bana koyi. Kana to tile kɔrɔ dɛ a man ɲi. E bɛ ka ne kɛ i n'a fɔ denmisɛnnin ne kɔrɔbayara koyi. A to n ka nin tɔ laban n tɛ foyi kɛ n na. Ayiwa basi tɛ n'i ko ten tɔ. Ne ko ne yɛrɛ tun b'a fɛ k'i ɲininka fɛn dɔ la o. I ka patron kɛ ministre kɛ in a ma fɛn fɔ taliko la. A ye dɔ fɔ nka a man di de. A man di? Awɔ. Kari dɛ. A k'an ma ko ale mago tɛ paranti la bilen barisa ale ka baara fanga dɔgɔyara. N'ale nana parantiw ta sisan ale tɛna se ka anw sara ka ɲɛ bilen. Donc o kama y'an bɛɛ labila. Ayiwa basi tɛ. O fana ye ladiriya dɔ ye o. Ne kɔni bɛ min ɲini fɛ sisan i k'i ka sɛbɛnfuraw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan i ka taa bila baarakɛdaw la
n'ala y'an garijɛgɛ i tɛna baara sɔrɔ tiɲɛ don han maa n y'o caman ye koyi i y'a kɛ awɔ n y'a bila yɔrɔ caman yɛrɛ la n bɛ ka jaabi dɔrɔn de kɔnɔ sisan o tuma sisan kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala ka dayɛlɛli k'an ye ami ami ala ka jaabi ɲuman d'an ma ala ka baara ɲɛnama de nɔgɔya i ye min b'i lafiya ka anw yɛrɛ lafiya k'an bɛɛ bɔ nin degun in kɔnɔ i y'a faamuya awɔ Maiga dugawu bɛ minɛ koyi awɔ an bɛ dugawu de kɛ o a minɛbaga ye ala de ye an bɛ ala deli ala k'a minɛ ya rabi fa bɛ k'an wele dɛ allo oui bonsoir papa basi foyi tɛ n bɛ ala tanu i yɛrɛ don oui Dieu merci oui c'est vrai non jo t'a la papa jo foyi t'a la non nin wagati in na affaire de ka ca dɔɔni awɔ baara de ka ca nin wagati in na et pourtant ne ko min ɲininkali kɛ Pablo la chaque fois n'an ye ɲɔgɔn ye n m'a fɔ ka kan ka foli f'i ɲɛna awɔ oui halisa ne bɔra n tonton dɔ de fɛ yen sisan o man kɛnɛ ni n bɔtɔ fɛ o yɛrɛ fɛ yen Eva ni Mamadou ah Dieu merci nka i bɛ min kɛ sisan i b'u ta i bɛ taa n'a ye suma na tilekɔrɔ baara in man di dɛ n'i nana bana o fana bɛ kɛ cogo di han taa n'a ye suma na i y'a mɛn kana to tile kɔrɔ dɛ taa n'a ye suma na i y'a mɛn kana to tile kɔrɔ dɛ n'o tɛ a b'i bana barisa hali ni ne ko k'e k'a jɔ ta i tɛna na sɔn taa n'a ye suma na i y'a mɛn ayiwa oui la mère ni levé bɛ basi foyi t'o la ni wagati o wagati la mère bɛ to ka na bɔ yan ka segin oui olu fila si tɛ yan olu bɛ extérieur la ah oui n'ala sɔnna ok bonne journée cɛ ni mɔgɔ ka mɔgɔlankolon datɔ la kɛnɛ kan dɛ i fa yɛrɛ k'i wele ah non jo tɛ nin na mais a b'a faamu affaire de don ni affaire tɛmɛna wagati min n'ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn ye Sipere ibara wallahi ne bɛ fɛ an ka taa bɔti yɛrɛ la bɔti taga nege yɛrɛ de bɛ ne la yɔrɔ ne ma deli ka taa yen nɔ i ko mun ko bɔti wa est-ce que i kunkolo b'a kɛnɛ Sepe i ka ko tɔw bɛɛ n'i su ye a lamɛn bɔti la taga in kɔni ne sen t'o la dɛ e y'i ja o e ka surveillance ye i bamuso de ne ta ye n kɔrɔkɛ de o bɛ ne kɛ i b'a fɔ a woloden ne o ye bɔtila taga interdit la ne tɛna taga yen dɛ nin ye lieu public de n'an tagara yen nɔ n'an n'o taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ n bɛ mun fɔ ne bɛ ka ne kɛ i b'a fɔ k'a den nin ne o bila de ka dɔ wɛrɛ fɔ ne tɛna don i fɔ tilenin na dɛ Sepe ne b'a dɔn a fɔra k'an kana taa koyi a interdit la ne yɛrɛ la koyi bref sa an b'o bɛɛ to yen vu que programme wɛrɛ t'an bolo an tɛ Wattpad kalan an ka lajɛ n'an sera ka chronique ɲuman dɔ sɔrɔ. Ça aussi, c'est une bonne idée. Mais titre dɔ b'i bolo parce que a sisanama ninnu kunfɛ taga de don dɛ. E jɔ n dogolen n'o la koyi n bɛ dɔ ɲini sisan nɔ. Faut pas ten. A ko bi ne yɛrɛ kun bɛ ɲininka o ne bɛ se ka si yan nɔ wa? Ne ko ma copine ko ka si yan wa o tuma e ɲinɛna capitaine wa e yɛrɛla Bamakɔ wa copine kana to k'i yɛrɛ fili bina sa ka si ne fɛ yen wa
est-ce que e bɔra maa bɛ mun fɔ sidigo la ko n'a y'a daminɛ sisan nɔ k'ale n'a furu la k'an bɛ segin k'an bɛ to de k'an cɛla la mama tɛ seri fɛ dɛ ka si mɔgɔ fɛ yen non copine sabali sa na to k'i yɛrɛ fili bina mama ka ko la non i fana i ba ka ko ka gɛlɛn dɛ ka si dɔrɔn ne kɔni ye ne bamuso ye ne y'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn a tɛ problème foyi don a la ale ka ko kɔni man gɛlɛn e ka mama ne ka mama tɛ kelen ye ma copine ne kan jalen don dɛ i t'a lajɛ i ka fɛn sumalen dɔ di ne ma hali n'a kɛra jus ne b'o min jɔ n'an ka jus dɔ ta ka na ma servante i teliya ko ta servante wa o kɛ aha o de la n bɛ taa salon kɔnɔ sisan n bɛ taa fɔ mama ɲɛna n k'ale sangi bɛ yan nɔ ayi e servante ayi dɛ i tɔ i tɔ ma copine ɲɛfɔ ma ala kama ne tun bɛ kulonkɛ de d'i fɛ jago n bɛ wara dɔn Chérie, regardez. Est-ce qu'il est là? Non, je suis en train de faire la finalisation des ventes là. Il ferait une live quand on va aller facturer ou quoi. Non, mais depuis quand, en tant que femme mariée, tu sais pas d'arriver presque 3 heures du matin, hein, en tant qu'une femme mariée. Le mois que moi j'ai plus besoin de toi, c'est moi qui ai vu ce qu'il aime me faire faire. Hein? Est-ce que ça c'est bien? Hein? Imagine. Et quand il occupe qu'à foyer de la follow, quand ça on fait que quand nous attendons. J'ai déjà fini. Là, je suis juste en train de faire les factures pour que si ni livreur ou non, on casse boni mine rapidement, quand le client ou livré. Non. Nara me retenu à Dieu la plus quoi, vraiment. Tant qu'il est épuisé le métro maintenant, je me retenu à Dieu là, mais je sais quoi faire. À partir d'aujourd'hui, soit il va foyer, soit il va ferrer. Clara Raban. Quand la Claire est blé, c'est bon. Fala Lucasika Duno yakono fala Lucasika Fanta fala Bikasila Udunu nyaye makariko Abu, amuna taa dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔso la mun bɛ yen? Kiyasu ye ci bila n ma k'a fɔ n ye ko aw mɔkɛ k'a degunnen don k'a bɛ labitani an bɛ taa lajɛ. O tɛ la ko man kɛnɛ kɔrɔlen yan. Ayi foyi kun t'a la bana in kɔni balila dɔrɔn ka cuwa kan dɔrɔn k'a daminɛ a la k'a sen fɛnɛ minɛ kabako don koyi. Nin bana in yɛrɛ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ dɛ. Ni dɔgɔtɔrɔ ma dɔ fɔ an ɲɛna a ma ɲi dɛ. N'a fɔra ko mɔgɔ min ka kɛnɛ a nin na seko ni dusukɛ cɛ de dɔn ko bana y'o bɔ ko bi k'a sɔrɔ an mɔkɛ yɛrɛ tun bɛ sport kɛ kojugu. Abu o t'a la koyi mɔgɔ dɔ bɛ k'a sen fila kan o kɔrɔ tɛ ko kɛnɛya b'i kan dɛ. Abdul mɛnna bi dɛ 11 heures halisa Abdul ma na a bɛ retard la i jɔ n k'a wele tan. Wa a tɛ ka appel fana ta
Ah, c'est bizarre. Bonjour. Kan you me gamso? Aïcha, ko kay. Eh, on dirait que Abdul avait retard là. Hein? 11h ben ni ngana si Al Salim si ano fola. Ah? Yala. Ne ko Aïcha ite ka sabali dia. Ite sika ni ko nunu dabla yere dia. Me munke. Ni ko ina ko te bara yere dia. An ni mo yi bonya ki bonya. Aïcha ne bi bonya re idunga sabali de. Ya me sabali de. Sino ni be tan kan ngare patron ni ke ka ko kun ta bonika. Ya me. E ma wulia. E sigle no inolal sa. Ite wuli ka boli biri ka taga foina. Barsabla etna ta foi fo patronina. Aishen ke adusita bosita. Patron tini la mere. Shatman la me. An ne aso ni patron ni ko fesa. Ika ko dugu doni. E fe ko be nyoko na de anto na ko bara Abdul ti nyoko inde. Abdul bina baraka yoro ina benye anno. Mogo mo ngabara sigarti bami ani boisson bami alcool o mogo nunu ka to I yere mate ube ka to ki sigi yoro kele ti bouger ka nyina ga kene ya koko abina ni kololo bari o de bina ni bana shiro mbal nunu ga balika AVC ke kineta imayede ne min famu ni ko inake danteme mai foila ko fika da hake de la awdu moke ale kuma min ke aha akunta ke donde nga angata layla nan serai ni min bala antno shidonwa ute aywa abu nga daklefle ika yoro kolosi de yame kana boda koro de amita kana amina ya rabbi awonna la sonama yoro kolosi de wera na janiu sisa bana ko koni ala ka nin kisidro kana na fo kibiti ka kalabancia ni ka mana ka unta ka tagalu ta da chela de Abdul be do benye barakero la beba do il est très ponctuel kay ka ko unta ka bo chekande I jo folo ne boro e énervé kunte fo chere comme iga pe mana ore digle no ila iga pe grife mai jalimbai obe côté kere ne boro no mana dum no be toro e fe ko ne nyokona di ne ti nyokona ne mana no chenyi na koy ne ba ne nana nga bara de la ibaro traje netikili e na le no ibi yege be ko de kadi ga cheo atire ne ti nyoko ne ba don na ku mi entreprise na no ni ti ta do ne be ta do ka ko kun ta bonika I plante le de iboro iga ni kuma chamo no shine ke tenela so mare na ni chek na a foi na ko chefu be ga wula ga bureau ne be ga fa moi ni klali ga kanta ka ta fola kuma mna skani ke tenela ega ni mo ko subala ji ne sera ni ko into tanto na fura kuma be Aisha de be na kana mo doya et puis faut ete boala ne ten ko to tanto re ni be ni fori foni kamme mala mune kera Allô Abdul ça va ko kain e be retard la bire mune kera oh patron ne kunyechi ah ok d'accord problème faut je tala nya famille ah ok ok bonne journée marketing. Boisson Blue, boisson la nyinema. Boisson Blue est boisson énergisante mi glané ni anka fruit ma famille. Ambe awla donia ka foko c'est pas 100% énergisante. Il suffit que ika mi pour que ika do différencier mais ani boisson tawche. Boisson Blue nana am de médicament. Kabo boisson 100% énergisante au minina. Wa, ota beide saveur chama ne bala. Nodoi, grapez, Walter Melon. Ona nyona chama ni aw mo be kuna foni awra wala. On si yoro benendo membre alamne souma. Tebli dramika yoro kerefe. Numéro 83 56 56 35. Abina ko ni so ade ko nyina mai de ibado mi den so
Chef, bonjour. Bonjour. Ça va? Est-ce que vous voulez? Ça va, Cheikh? Alhamdulillah. Cheikh, ne mi wele dora la ki. Ah. C'est que ni wele igari tar ko ni la. Te ka fo fam igari tar la. Me wele tar la san Cheikh. Ay non, en fait, il va patron. Ne ga moto mbe no abini dusu ka shiko jugu. Mba pay mana vuli i presere ni moto cheninte tulu ba je essence tala foi ma chama et puis fene ne kle chama ne duno ni bina bo muso ba ni choro no ma pay ou be ka ibla fin de la. Il t'a fait problème ni fait no ko cham ma chama chef. O de la ke quoi. Sinon du journal rek nga serve ke kapul gana. Mais vraiment Cheikh. Oui, patron. Ne be ta wakati mina. Yakli bala kon. Ah. Cheikh ne kuma be fiye. C'est vrai. Sire kun bila Cheikh. Ah. Ibn ko ka keto la. Responsable to kun mi bolo, imi ka tashi be ka keto la. Mais chaque bala ka changer un coup, Cheikh. Eva, ke donon sa? Ye. Ni muye tanto. Imnan senkaria. Mare, e fene te si yo. E yo e be kenema. Jago e sene si mi dimyo. E be ga mi fo e ba dongon. Eva. E kuma mo se e afa mo. Nyiri ne redo. Ne yewo e ne be singa ne ka singa ko kuma e dala kuma dia. Ne jole mi joro ne be bokata singa. Ni yini kuma fala me da tukuni Eva. Bi da fara fi kulo ko. Mo la ngono sigili na ebe. Ni ne ka yala ko kuma ida ko kuma ni na bi. Mani manta da bo kamare. Itna labli. Iyo ye dalangunte. Imam foki mamso sara. Ya foki mo ke kaja. Ou e ba soro wi kereka. Il veut coucher ni fond, il va faire des fitini. Je comprends pas, Cheikh. Hein? Il faut être un responsable, Cheikh. Mais mais ça, c'est pas bon, Cheikh. En tant qu'un chef de famille, c'est lui qui la donne. Jamais. Mais, jamais. Pardon. On a monsieur ni ala bain. On a kangar de blem katmenika. O de folen fileni. Ni fila ni kofe. Koni ye développer ni kofe. Ou qui frasele. Mi gen o barala. Awo? Ah, oteke patron. Yala son oteke. D'accord. OK. Tu vas abonner nyama folo. Merci patron. Hein? C'est pas possible quoi. C'est un frère on lui m'ont ta serré comme la fin bé. Ou à on a eu des gens fitini carré ma foi bla. Hein? Ayo a développer nous, c'est pas bon. Ya fama. Ane se digi sa. Mani ne kontare do ali gana joro. Problème te ne fe kwe. Fona gara pablo. Pablo to ko blaka boida. Na fam de Pablo la du ngono yo bila. Dusukasi be ne kan so ngono yambi. Baka dusukasi te ya. Bana o bana be ne na so ngono baka bana te ya. Ibe hinga dusukasi ke kan faka. Ha? Ne mana ta dogotoro so la. Dogotoro ba fone yende dongo ko bana kura do yira ni la. Mo ko sino te ne bate. Sigide ni ta do de. Ne te foi fiyo. Iji dare. Dem sumani to bi geru bala ku ba kumple na nyini ga don. Ku ba miri na don. Ha nyini ga geru bala. Ebe hinga ne faka ni duskasi. Iji dare. Ba kele ni min bi bolo. Ni yo faka be to ta yu bolo. Sigi ni nyeda yi. I kana changer de. Mama ya fama sa. Ni manta da bo kama. Kani se digi sa.
A bɛɛ digi hali kɔfɛla ninnu a bɛɛ mɔsi ka ɲa a bɛɛ kumuni no dimi b'a bɛɛ la. A bɛɛ b'a la ye Ala k'a ɲuman wuli ka jɔ dɔrɔn Ala k'a jɔ sen fila ka hɛrɛ la n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ walayi. Abu anw nana Abu hali tɛminaw k'olu bɛɛ yɛrɛkɛlen to dukɛnɛma na ka bɔ n'a yɛrɛ Abu sɔnna ka bɔ ka ne ka da lankolon to nka a tɛ fɔ ne kɔ yan nɔ bi. Abu barakɔrɔ sɛbɛn ni Abu mana bɔ cogo cogo a tɛ mɛn n'i y'a bɔlen ta sɔrɔ a ma sɛrɛ i b'a sɔrɔ ko gɛlɛn tɛ a bɛ na sisan. A kɔni ma diya n ye hali dɔɔni ni n kun y'a dɔn k'a bɛ n ka da lankolon to walahi ne kun tɛ n ka tile t'a bolo an b'a kɛ cogo di sisan. A ma diya n ye hali dɔɔni n'i yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ i kamalenkɔrɔtɔ musokɔrɔba ka kuma bɛɛ ɲɛfin ɲɛna e bɛ tila ka bɔ ka ne ka da lankolon to tuguni ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye hali denmisɛnnin fitinin bɛ sɔn nin ma wa an bɛ nin kɛ cogo di sisan. maa ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka sagi bila sɔgɔ ni ɲɛna ko tile bɛ Abu bolo. Hali tɛminaw ka nin bɛɛ bɔ k'a bɛɛ yɛrɛ kɛ. Ma aw nana de banabaatɔ fari dun. Kana fɔ ko bilali dɛ mun ye e bɔ ne ka tile ye ne ma kankari de ye wa. Tiɲɛ don maa ne jo t'a la. A ma diya n ye hali dɔɔni. Yafa n ma i b'a dɔn ko ne ka patron kɔrɔ de tun ye ne wele awɔ n tun bɛ menuisier kɛ min fɛ yen nɔ. Ko mun kɛra. Ma a ye 6000 de jan ko ne ye baara ɲumanba de kɛ ale fɛ yen k'a tɛ se ka n bɔ lankolon bila ka taa. 6000. Awɔ. Alhamdulilayi maa ne m'a f'i ye ko Ala b'a bɛɛ nɔgɔya. E bɛ ka mun de fɔ dɛ. Ma kun jɔrɔlenba de wari fosi tun tɛ b'a bolo sini dun wari tun tɛ hali bi nasɔngɔ tun tɛ yen. Ma ne minɛ voilà ayi ma kana kati sa aw bɛ spécial de dilan bi tulo bɛ na o ma n tɛ fɛ e ka foyi kɛ i y'a faamu Lela b'a bɛɛ tobi. An b'i ka bila la. I y'a faamuya taa dayɛlɛ ma ka taa yɛrɛ ma kana kasi sa ma kana kasi Lela bɛ dumuni kɔn la. Wallahi ne tɔ foyi tɛ Ala fɛ n'anw bɛna ɲɛ gan dɔrɔn Ala bɛ bɔda de di anw ma a barika Ala ye Ala Ala ni ce koyi Allah Anshu. Muito. Você. É uma nessuria. Ainda que isso. Me. Uma roupa de bila. Canadien visa. Non. Mene shuina. Nana ya fadilila. Ya fani makucha makera. Ni do vimuna. Ite ala kasirai. Sabula muyene blala. Ni tanti dɔ di kuma ngene a ka bana cayara kojugu wa a ka bana fo n ga wari de ɲini k'a furakɛ sabula se t'a ye mais Ala y'a ka kalifa minɛ ya décidé kasih gaw ang village la idadi ala ka inala amina rabi ne sigi kata village la ola ni ko sugu be dabla ni ga ya famu no amasuma ne ala tigedi mais yɛrɛ shayna o ɲɛna trop ne yɛrɛ shayna i kan ka ala fo quoi i k'i dilaja i kana segin ɲɔgɔn wɛrɛ kan yamɛ tala sɔnna ma et puis o t'a dɔrɔn i ka layidu ta ni k'i tɛ segin a kan quoi wallahi patron alvin ni mun kali ne bɛ sira kelen mun ta
Oui, à la base, il tenait le coup sur nous, la tournée. D'accord, ma femme, il y a femme. Ne redonner Gassila, Kachera. À la femme, bien. Ok. C'est quoi? Ça va aller, ça va aller. Cara, notre mesure. Kalabankura, 30 mètres. 93, 93, 74, 10.